Fala ni la fala. Ini yang ada. Anak muda. Emang dia punya telefon channel tak? Mana telefon ada sangat di mana? Merci. Nah, iya suara telefon nasi gue bebe anda walai. Ini dah lah. Ibarat boleh gue minum belah fisi sampai kata sorot dia ini, bebe fisi sampai bebe sorot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul. Sama. Anci. Semua. Alhamdulillah. Jangan marah mau telefon. Kami cuma on telefonnya nama kan ini nggak rumah. Iya deh. Kan no apa ni? Ibu kenapa? Telepon biar Samsung biar. Ini patron yang anda mau sih. Ini biar grup ni telefon ni. Patron ni cuma? Ni Samsung ka Z Fold 4 ini. Z Fold 4. Ouais. Tu dis bien t'es là? Ça c'est Z Fold 4. C'est génial. Donc ni on est ni à quel âge tu vas venir là? Il fallait bien nous flipper. Ni flipper. Z Flip. Bébé, il va ni faire film. Non, mais il y a ça que ni quand il regarde. Phone sama ni biar datu buat daya long version américain. Ini fana na. Ta téléphone que vous pouvez dire? Fana grand flag. Ni cuma? Ni LG V50. LG V50. Ouais. C'est le patron. Ah, patron. Non kai. Ai ni mana ke faire ma sama groupe. No ali ni fana LG ni. Ali fana grand me tourner. Ah, bébé ni ngone ni groupe ni ta couleur là. Ni negan le. Uga gris. Toro. Elle est bigo avion kama. Wow, faudra tourner de oui. Ouais. LG wing. Ouais. V50. Nino. Wal do fana be yere na toka na demsonu ba bolo ko min toka telephone friji la so. Ni kan ji kono toro. Ni kan ji kono? Ni we do ji kono even do ji kono for 30 minutes ate fo igala. Bon. O téléphone va mettre en agère. LG Velvet. Oui. Ouais, non, oui. On est quand même sur boulot. Moi je vois téléphone be bidi la. Abana be ga ko. Parce que ne va donc wallahi anna ku yore kala téléphone ga to fini wala ga bina jila. Abana ai ne te dore re ni bliere. Patron ni dama. Yo kwa ni be blay. Non mais ya to be. Asi maro bini ji gon teble. Non, OK. Problème ta la ni rem kla ga passer. Ko mi téléphone ko don mer la ni re ni na ma chama. Problème fo ita. La ma basi ga mena ya me. Ah mais mi gon flani bolo bébé ko ni soumare ni. Even in Choco na je yere ba ga yiri ni ki ya fini ko na. C'était tiens. OK, patron. Ouais. Donc il va compter pour me vraiment qui écoute. Problème fo ita la. OK. Voilà. Voilà, c'est ça. Yoro. Voilà. Sono kudu bal électronique le anno. Sera un téléphone ko na ko ni. Ai ngate o gono te. Ni temena yoro chama na ka se awe. Imagine na fora ko ni ka bofu kala kurase bela ka temega na fu alle buma wala ano. Ngate o goni yere waro ko koro bi. Non sonne ni wala. Non mais ala ka suguja. Merci beaucoup. Merci. Mais tanga fe carton dama. Il faut na de da carton dama. Il est busy de nous on doit ba. Katemena. Katemena. Bébé abana kuma den na blé. Quand on vit sur le ciel, merci beaucoup, patron. On a ensemble, ça fait plaisir. Merci. Bon, patron, merci beaucoup. Eh, les règnes à moto qui les voit. Merci beaucoup. Oh là là. Bébé, ni jari quoi ça fait? Mais bébé, ne peut pas se rendre. Ne fâche un téléphone, il ne boule même pas mon bébé, fana ça. Et on t'a fait que et il fâche, et c'est faire le gars. À quand on a donné, allez, ma téléphone doit essayer. Oh, à fois on a connu au clinique. Eh, me sort pas ni ça c'est bi da fa ça jewa fa go poa. Il y a ko ni jonga téléphone go poa ni yemi sanyori awa go no. Ko ntoe. Ah, il fana de. Ni go ni no do an da bla no. Oh. Iti jonga turu che folo. So mo kon flele na yana mo bu fi ne le rega telephone ga iPhone bebe sa no e do ga
Bramso. Anti. Nse. Soma wadu. Kor bashitu. Bashpoti. Mise kan sika. Awo sigi kuru. Bramso. Bashiti la ko. Bashi be na la wuce. Tum bashi. Kara ima kara kibare don ka bin dugu jera. Nima kara de. On buranga du. Bura. Ne akla bura ni kara de bora. Nema bura depuis ka duguje. O fana bora ka temena yere te hal ki sarana. Kum me ga dugu na sai sai ga jatin be ga sama. Wai ku. Kara be bo, kara be shiya ko fe. Ne kara nana. Wa korege ba kala mare. Bura ba kala ma très bien. Kara ne kara nana. Kuma te siga ye kara fe. Kara te dumilinke. Aba changer tun ngabo. Kunun ta ku yin ni. Kunun ta ku ye ashira kun fe. Bi asulla ka bo fu sama na fulu. Chenro la bega gela. Mais chenro la neti fushi kala mala. Wallahi. Ite fengala me ite be fengala ma anyininga sa. Hali burata bi burare bora kataka. Wallahi mi saranila. Dutiki be se ka bwa ka dugo na chogo diga temeni yere iti sara dudi una. Ha? Ne mi sara mo la ita robe don chogo di ebe tanyini mi. Nere kamana be gani. Ni ko yusoro na mo ko ti. Amage bara ya. Chena niti fuyi kala mala wallahi. Me. Akonye ni jinya majolina. Okay nyame. Kanana dusu bla akli. Ibe akli peri na baranyan dusu che. Ewa nyame. Yame. Wala sai kana bla filla. Sanche obi tanere abere kili. Nyame. Meta so wono fulo. Tawo. Carrera non. Voilà. Comme je dis. Ça va Irène? Ça va. Oui, ça va. Pour passer. Bash poiti. Vous n'avez pas me dire Yo quoi que me ka sura fana reglangi. Ne ma fi woni ga série ko de ga bo sinon de ga sika fana ko balma bo. Sura fana be ka glace série be ka glace e fana. Jara merci beaucoup. Burabe. Ne ma yo. Ama burai wa. Ai, est-ce que ne ma bo alenya? Ou bien je sais pas ne ko ma burai. Nago. Ko ko jumene dugo kerefe aunadi. Parce que n'était ka foi des familles et ka ko nabli. Be shi. Bura fana be bo ramugola. Ate do fa ya me mu famo wa sa na ko do chu an siglenga ene. Kuma ne tan bara gele ade sa ne gi ma o donner shira bara yoro la bara ku te bara de chara ne ma kutu. E ma famia. E re ko mo ne ka tor fu tsiga se e ma. Ni ko jugu fa fa be kunga. E bo ne ba finya no. Na bi gono ko nkoro fe ga muso were ta o fu kuna. E a famia. Siro ma na bura tanto a ibsura ta chitelma lori la. Chitelma chugodi bura be se ka bo dugo no chugodi. Ali ma saranila. Aba sara sa afanya. Boya ka en fembe lare. Ni mo ko bi ga dugo ni mana joati gila chuko. Ni be boy bi sarala. Chi ko be depuis sokoma e borani e na RD. Korolete ko ya. Barado. C'est ça. Anga asini buraay de ta futo no pe. Ni be fe e de ka chien foni yana sisa muni be obulu abega mundugo auna. Bo amana ge fe ko ni abli kuna go herado. Ya famia. Anya fiana sa. E fona sa. Ni be ko betane. Ne ko tetane. Ni so na no mobilia. Mobili nana. Chiago go fendo ere be mobili nje. Kikali wili ka were ba kumake. On se ga mobili. Ibaro mobili alma mobili de quoi. Bona chena tanto ha foku were wili de ga se am nan blagan. C'est ça be wili lige be fere ga wili lige na te mingan chena nana. So lu fona be me mobili ren ne be ben ga bonela. Asini. Asi abi sokono. Ab konna la. Hawo. Okay. Sawa muso ko ni na ma ali ti wona ko ni be ga nyanga. Ata akli sigire jogo ro wa were la sisa. Odo de. Burabe na ne sore annobi duti ke be boga temeni yere ba est-ce que nte kokura la mundu go lulu nere la parce que kara kunte tanton kara kunte tan bura yere kunte bo dafe abada na masara nila mais c'est ça abete na yere ni ba fogo na be nan sora maro me mingo Oho, kara ni ena RDA.
kara ite do eni ala che bigo e bo kara ijoyano bigo kunu ibora di kunfe ma foshi dengle fiana bi ibe bo sogoma fibi dende ki ga moto ta we bolo ko ne meya sa ordinateur ko yeshile ka shi kunfe inna kara ne ma foshi fiana bi ta ki ga moto ta ka den ka ti ko o fe ka se yana kibe na ni bara no kana doni ka o be gem so eni camera silence de la gala ne lame o be gem so mdene est-ce que bo tigi yelendo asi e fili yere ma de watange ni masigi kara i jon lame e de fili yere ma ne ma here muyunke e kara koso ibe muna ne ta do e de ba do ibe muna adaga be chi yere dala e ga do e ga ti changer kuma wore po ite ne fait pour la fille anega jenatige ma ke novela si sa ame feto mi le film na nega tele la nega jenatige ma goya e fona bi muso abeni nga tin klo goro asi bi fega nyini dame gore mani so ngano follow obe na do na be kuma kwa Alhamdulillah. Kumba. Kumba ko ba site? Ba shi ko ite. Ba. Malu bi bolo yande. Aga regi sigan. Gwada la kumba. Awa sigi titel mali do asega ko. Chaba ko fona sigiro te gwada ide. Sigi sa sigi na wo. Alhamdulillah. La. Ura. Ibo era mo. Ba shi fuete. Alhamdulillah. Nugo. E tu mbora kataka mi ka soro mi sara ni la bura. So madaina. Ndara nsena yala. Na kalala ibe bo ati sena yala. Bura. Amana kala chuku chukula. E bi se chuku di e du tigito. Ka wuli ka teme ni yere. I furu muso dune be sokono. Bura. Bunya ka furu no yala de. Techen. Dipindu ni ga sundi la ka boka soro ma sara ila. Me ka boka teme ni yere tin kamana gani biyanno. Kumba. Njotala. Wallahi. Aside ku gengene hakili kono kan hakili dembe chie. Ni nguma bwa wati mbeja fatoi. Jawu ya ta asiga genge hakili kono. Nugo bura. Ido kon dunu no mun ko de la sisa. Ojuma. Ojuma. Karabe boka ta sha kun fa ka soro walde ma ko yam. Karabe to ji dende nga do kana ka fini changer ka kla ka boka ta. Karabe sha muso fe ka boka ti ko yoro were ka kla kana sokono. Leten shi kalama. Asipo ki ba be kalama, asiya fo nyana bi. Mimi vie. Kuma e ba don ala ta kofe ne dogoni ne ko yo ko kuntana ka nyeti o ga ba do cheteni. Ne ta ye ko tieni na. Minti andambe ko ye. Ka ye ko tieni na minti an bokolo mimbo la gushi ka ye ka tui. O cheteni. Ne ta chi kalama. Na ala de benin tien do. Ni be minge. Ibo ke ibe kuma idogoni fe. Na be muso furu kala do. Aga muso furu kala do. Ga usa aga waldin to sokona ko to nyoga kla to ni ga shukla an muso ere chaka framo muso furu ko la. No, eni te bashi. Ni ala sonama kumba. Bi nere ni ndoko ke be sigi. Amba befo. Me bura muna ebe ni fa ko fe ne do ga na ese ka fu bo bulo do na nan chuko gelen line kuma gelen ke tan to kataka. Tiens fi do ko ni na. O dongele ne ayi tien foni yo. Ayi tien foni. Akoma abulo ko la kunyaga salendo. A sengera na da madin sengera. Ni ten nega kurun wore. Ale sengera asnogora. Abi blaire la wati no asoro dugu jera. Bura. E do ko ne muso furu ni asanjoli. Abi wati ni bo. Abi wakati ni bo yoro. Adi la ka sha kun fe. Ayi. Yora ma deliga sha kun fe. Wa mi fi na ko kura da minute wati fi la de. Ni on ya fo chugo chugo yo muso wa kile akai. Chiendo asimai. Me ido ko ni me ko kura la.
baasi tɛ a kungo n'a ɲɛɲɛ e bɛ bɔ a bɛɛ kalama sabu n bɛ bɔ yan sisan n b'a lasigi k'a ɲininka min bɛ a b'a ɲɛfɔ ne yɛrɛ ye awɔ nin tɛ baasi ni ne ko ne wele kun ye alhamdulilayi i ni baraji fo n ka nin diya gɛlɛya ka kuma ninnu fɛ de parce que n'an ma kɔni ko in ma nin tiɲɛ cogo bɛ sɔn ka juguya dɛ mais n tɛ ko in bila tan abada. Salam alaikum. Waalaikum salam. Ndoko. Oui koro. Kile kan sɔrɔ n ka so da la dɛ. Baasi tɛ. Awɔ. Ne yɛrɛ mago kɛra n bɛ na. Rabbil alamin. Ala. No. Nanti. Ah, otak. Nera kum nang kola sama-sama. Wah. N yɛrɛ bɛ fɔ n'a bi dɛ. A kɛra fama ye. Bi b'an bɛ ɲɔgɔn ye. N'ala sɔnna. I ye ne wele a diyara ne kojugu. Barisa walahi ne yɛrɛ mago kun bɛ la yɛrɛ. Parce que sisan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ko in a bɛ ka se a dan na. Ko jumɛn? I ni Asi ka ko kɛ. I ko Asi sisan ma han. N bɛ k'a yira la ko bɛ ka digi na wagati min na dɛ. I ko dɔ de bɛ ka fara a kan wagati. Dɔgɔ e yɛrɛ hakili la jumɛn o la? N kɔrɔ sisan n bɛna tiɲɛ yɛrɛ kɔni f'i ɲɛna. I hakili b'a la ne ni muso min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ta ko Ayida. Yeni Asi baba ka Asi ka ko teliya tantɔ. Bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ɲɛ b'a la Ayida yɛrɛ bɛ ne bonya cogoya min na. Est-ce que ne ma fili ka Asi furu? Donc kɔrɔ a bɛ ne kɔnɔ han ne bɛ Ayida ta k'a kɛ filanan ye siɲɛ kelen. N'o kɛra Asi n'a jɔyɔrɔ dɔn. Bamananw ko ten ko ni muso fariyala muso wɛrɛ y'a fura ye tiɲɛ don bamananw ma fili nka o bamanan kelenw fana ko ten ni den tɛ muso o muso bolo o bɛ fariya de i bɛ ka kuma in faamuya ni Asi fariya la k'a ye jama na walahi den de t'a bolo n dɔgɔ an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka dabali bɛɛ de tigɛ ka denko ɲi. Kɔrɔ bɔn denko fana filɛ n kɔrɔ denko min Ala bolo sinon nin furu san joli ye sisan tiɲɛ la an bɛ k'a ɲini koyi mais Ala de m'a nɔgɔya ye fɔlɔ. Ne tun bɛ ɲini ka ɲininkali yɛrɛ k'e la nin ko in na. N kɔrɔ e man ka maloya ka ne ɲininka o la sinon a tɛ dɔn dɛ. Sinon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni an b'a kan wa hali a ko la yɛrɛ ne tun ye fura dɔw ɲini sinon tiɲɛ yɛrɛ la n kɔrɔ o yɔrɔnin fana bɛ yen nɔ denko gɛlɛya bɛ yen nɔ. Nin tɛ baasi ye ni denko gɛlɛya bɛ yen kɔnɔdimi bɛ ne buramuso la. Kɔnɔdimi t'a la nin wagati la. E k'a ɲininka tiɲɛ don Ala bɛ mɔgɔninfin jɛ den na tiɲɛ don dɛ a faralen don Ala la nka cɛkɔrɔba y'i bolo jɔ nin na ka d'a kan a fɔra ko n'i bɛ muso ɲini k'i ka kɛ suman si ɲuman ye cɛkɔrɔba dun musokɔrɔba fɔra cɛkɔrɔba kan olu si tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'an kɔrɔ o y'a di ka da sabu dɔ de kan a bɛ se ka tiɲɛ a bɛ b'u bolo kɔrɔ de n'a fɔra ko olu ɲɛ tɛ yen ne min ye kɔrɔ ye ko ne ka sɔn e ka nin bila o cogo la ayi an bɛ solution de ɲini ka ko sugu bɛɛ kɛ fo an k'an sago sɔrɔ. Tiɲɛ la jogo min filɛ na la kɔrɔ ne yɛrɛ kɔni hakili tun tɛ foyi la dɔrɔn ka muso kura furu ka yafa a ma an ka divorce. Ne e ye muso kura furu ka yafa a ma e ye jugu de dilan i yɛrɛ la o ye o ye jugu de dilannen i yɛrɛ la parce que ale tɛna e ka hɛrɛ ɲuman si ye bilen fo n'a dɛsɛra an bɛ fɛɛrɛ de kɛ denko in na ne m'a fɔ n tɛ muso kura ta dɛ ayi cɛ bɛɛ ka kan ni muso caman tali ye cɛkɔrɔba ye min d'i ma i b'o minɛ n'i yɛrɛ ye se sɔrɔ i bɛ dɔ ta i y'a faamuya an bɛ solution de ɲini sisan denko in na ne yɛrɛ bɛ se n teriw ma olu ka denko furaw a ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la
ni o da solution amour de ñi ne ba ci tara an ko ñi ni dego sira ni na bo donc merci ala sala yere mata barola ay mata rola mun taran sena yala boro digi so ma fu ma yere ko ni singa me go yere ki ma si bi bi benera bi ne bora so ma ne ko ni taran sen jon terula awo ite me toka kamin na jere u ka kule chale no u ga ni dimini ya koro parce que ne do ni ite boble ay ni fa singa no ngon ko do nanda ba shi tala no awo ne ramna ngwa ato kan fola wa ko ki ko ante kamin na do fa kabla ay mo se fa folo de kamin ni ra de kadi du ko no ke oh na ma pe jo go ge ni me ji wo le mo kan nun ta fa chokola e ba ji mi e ba la je ni ji mu goro mo sonu me nyine e ba ji don ngu goro awo ne ra be kola sama doni ndo e ma famu zo ndo e ma msoko famu muso nyuma amancha ngaya muso jugu yɛrɛ marali o ye ala tanu i jija i ka nin mara n'i sera ka asi mara nin jogo kan wala ala bɛ barajiba de d'i ma n bɛ dugawu de kɛ ala k'aw kan bɛn asi bɛ ka min da ne yɛrɛ kan n'e bɔra a kalama e b'a si furu sa a ka ɲi ta Ça va? Comme Ça va? Ça va bien, mais bien blague ou bien on est où là? Look me chidoro la. Om chino lendi. Ina na ya. Ne mana na re 50,000 ne bo boyoron tumeka na nui. O tene rastire we. Nya ini ne redo. So igon menega manundo. Iwe nega manundo. Seran wari ndi doro ne katanga ko ba. Atene bolo chere la fora atene bolo me mani après c'est le do no mu yere e blaga ni kede directeur de do directeur go go nene ma fo kale be nega dossier de ne ma ko nega taka boy golla oh fene kele ne fene afo oh o de blaga fo wa o ne blaga fo ama ndogo kala min ko fe ama ndogo wolle ko fe ga plan e ko directeur go e ma ko ni oh nya foro de bolo sa yi kelenga Sénégal foro de ben Sénégal de 600 ndungon me mun dongon mi saka mun fiena nya en ne dum folo donc ni be wari ndi ma wari ndi ay to dole gon fiena ini ba da fere ne ga ne wuma ne problème tala nyam wari ndi atene bolo bi folo ma do wele aga dépôt ki gumen atene bolo bi nya soro ma dima na to soro do no ora no ya do wele aga dépôt ki gun problème tala taka ko fe me kuma wonta donné Chouina ko be dépogué ni ko ma dépogué Chouina parce que ne ko gamé jiga ko sang sédi nduma do ni bo dafe wa nu ila tunu fene ngon ba do malla foyité muso ko de na bo o te dayele yere ibo do ne bo do ne be no wari mbomi ne du menu ndo o karale no wa fembege ne du ya fof karanya na do wargo kuma tene na che ne na fa na mina fogo ne ba na fa wargo rila est-ce que ne t'a tué ay na fa na iya allô kara ebem ita ya togo bela chuna msaya nyoya s'il te plaît ya togo bere la Serie Jean ma go bari wila oye problème tala nyame wa me nyoya mi bo anna magay restaurant wa yoro les jeunes do doro oye problème fait tala d'accord à plus
nin ko in jɔrɔ bɛ ne na koyi. C'est urgent. Ne rejoro là. Eh oui, c'est urgent. Abjoui. Aditogola. Mune bila. Bon, fait tenage. Aïe, chogori. Et pourtant, fin de tenage, juste il y en a fin de l'année combien? Aïe, on t'a son année où les gars ne guinnent ta bonne fin de l'année. Mais pourtant, il y en a fin de l'année. On mène du même à un restaurant, les gars, ma somme, son restaurant, on y en a fin borobena. Bon, il fallait bien à fin bon. Aïda, mon carré bonote, et abonné, et ma fourou for le chenni, moine, carré bonot, now, mucha fourou, point, il y a un mot, imagine a mile. Ouais, au fenêtre. Fenêtre, ouais. Oh, mariage, you going to? Mariage, bon, ma cook on est ma fille, ma cook en méga à jatem nere, mais, kana joroni, à la sona matina meublé. Méga fait nos faragnon, est-ce qu'il y a ni grand frère et rabat à Kola, quoi. Il y a famille, mais, madon, on va pas prendre encore tant battre notre blin, quoi. Ya fama. T'inquiète. Ni koy mani. Ni mais reste vraiment koy. D'accord. Alors Muna. Oui, revenu. Égal even. OK, pour un temps là, on attaque. Ni déposer. Ouais. OK. En fait, nera ko mako me law. Ay da na don mariage dum te wallahi. Mais mune bila anya fa na ge. En fait, mako me 50 000 lila. Ara jol 50 000. 50 000. Bon, à quand ça n'était pas dit à quand. Non, c'est pas ça. Tu m'as pas compris. Même si tu as des matchs. Mais comme on a passé, imagine toi et moi, on a passé plus de 5 ans ensemble. Et ma déléguée work au fond là. Bon, et balak on a comment fond là sans. Peut-être que tu as un souci. Mais dis-moi le problème. Après ça, on va tirer tout ça à sur cité. En fait, négal la mère de Koumaro Mala, on a tourné Fanafien. Elle la mère Moro de Bala. 50 000. C'est sûr qu'il y a un problème au drone de. Au drone de Snow Fewer. Parce que il faut un Soudan, au Soudan, c'est que nous bon warrior parce que il y a ici warrior maintenant ça vaut 50 000. C'est comme 30 000. Il vaut 30 000 $. D'accord, il m'a soudainement, yaman. Mais c'est pas un souci. Ni une cinéma, cinéma tordima. Le problème fait. Yaman, cinéma tordima. Ok, y a pas de souci. Quand tu vas faire une quête en toi ça, ni même l'on est où les dramas ça, là, moi je t'envoie l'argent. Problème t'as la chance ça. Ok. Mais on a reçu la ça. D'accord. Bon, il y a des valeurs ça. Il y a un quai. Ma belle était choisie et on est choisi. Depuis que ma vie est posée. Il y a des choisi ça. Il y a des gars qui ont fait ah, t'as ça. Ah, on me doit. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc, Bimega Bora Foyana, série Kura, avec série me demande Djoukou, Fourou Djoukou. Ama Foyana, série, ama bla mardi au mardi, ani jeudi au jeudi. Ama Fama bla chien flaré, comment elle avait courant, une fin de bec à la masse, ça. Donc, du coup, ama bla soit mardi, soit jeudi. Ok? Donc, à débriefing, nous avons Janfa à position. Donc, à bla, on a tout page sans fait. Janfa m'a banné, Janfa benale. Ama Janfa là-bas. A bɛ se ka diya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan cogoya min na donc o yɔrɔnin fana fɔ an ɲɛna barisa ɲininkali cayara kojugu donc la famille an ka numéro de téléphone filɛ nin donc ni mɔgɔ min fɛ k'i hakilina di minnu bɛ fɛ k'u ka publicité ka kɛ i ma ye donc du coup a bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ numéro in sanfɛ donc a ka abonné a ka cloche activé a kana vidéo baden bɛ yen nɔ c'est pour vous.